joni munu mine teza waten unyini ngara ko karsa ko bara imba bolo togodi u ka interrogatoire la prisonnier nunu ye dugu fila de tɔgɔ fɔ u ko lu ka lasigiden minnu bɛ farafina worodugan fɛn fɛn n'o ye Afrique de l'Ouest ye ambassade minnu bɛ yen olu bɛ recruter yen de a kɛra Ukrainien wo a kɛra mercenaire wɛrɛ wo olu recrutera yen k'u bi sara 1000 € par semaine u bi sara 1000 € par semaine ku u bɛ taa min u bɛ taa Mauritanie n'o ye Nouadhibou ye de là-bas walasa u taa yɔrɔ jɔnjɔn kana dɔn u bɛ bɔ ni Nouadhibou ye ka taa Algérie dugu dɔ bɛ yen ko Beira n bɛ se ka fili kuma fɔcogo la nka mercenaire yɛrɛ kumakan de don u ye entraînement kɛ yani ni waati in cɛ ko Ukrainiens ka force spéciale de y'u appuyer k'u entraîner u kɛra Algérie dugu la min dugu bɛ wele ko Beira u ka drone minnu bɛ yen u bɛ pan cogo min na n'u bɛ kunnafoni di cogo min na u digirew baara la Algérie jamana kan yani u kana ambassade minnu tandira nɔgɔ t'a la Ukraine ka kɛlɛkɛminɛnw de ye kunnafoni jɔnjɔn mun di ka se o kuma na an ka ba Maliba kɔrɔn fan fɛ ka terrorisiw dɛmɛ ni baara in na baara in i bɛ tali k'a la mun na ko résolution dɔ kɛra ONU na Russie ale ni Ukraine ka mankan na ko Mali yɛrɛ ma sɔn k'a fɔ k'a bɛ voter o résolution ye min bɛ tali kɛ ka Russie sanctionner o kɔrɔ Mali bɛ olu juguya minɛ na filanan o ye mun ye olu bɛ se ka na prisonniers san terrorisiw bolo Sahel sanfɛ ka taa n'a ye u ka jamana sanfɛ donc kɔrɔ ko nɔgɔ tɛ kuma la prisonniers ninnu ka fɔ la u ye kuma caman fɔ Ukraine jamana yɛrɛ ka motivation na ka dɛmɛ kɛ nka min y'an gan kamana na an ka président min bɔra an fɛ yen n'o ye Diomaye Faye ye ka na badenya ni sindiya ɲini ka na lakana ɲini ka na ɲini k'a fɔ boloɲɔgɔnma ko min kan ka kɛ Mali ale ni Sénégal yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an nana ye k'a fɔ bi Macky Sall yɛrɛ bɛ mɔgɔ jigi sigi n'ale ye ale yɛrɛ sigibali ye wele bila kɔnɔ ko OTAN kana ko Union européenne kana ni drone ye ko kana ale ni Mali yɛrɛ cɛla surveiller o waati kelen an bɛ sɔmi maa dɔw la minnu da bɛ ani Mauritanie cɛ conflit la o waati kelen Ukraine yɛrɛ ka ambassadeur min bɛ yen a bɛ mobili kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ interview di min n'a b'a yira nɔgɔ t'a la k'a fɔ bi Mali sɔrɔsiw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ cogo cogo Ukraine cɛsirilen don o la wa u labɛnnen don ka terrorisiw dɛmɛ maa min ko k'ale bɛna kɛ sababu ye ko ka CEDEAO mɔgɔw tɛgɛ don ɲɔgɔn na nin kɛra ale ka jamana sanfɛ an ka Ukraine ambassadeur min bɛ Sénégal an ka ale ka mankan fitinin k'a la aw ni ne ka faamuyali sɔrɔ. З урахуванням всіх необхідних процедур. Така інформація була, і, звичайно, вона відстежується, перевіряється. Це чутливий процес, тому деталі ми коментувати не будемо. Можу лише згадати і процитувати генерала Буданова, який свого часу казав, що російські воєнні злочинці будуть отримувати справедливе покарання в різних куточках світу, де б вони не були. Без деталей ми просто спостерігаємо це зараз фактично наживо. N'i ye interview parti fitini n bɛ dan min ma aw ye kuma laɲini bɛ mun kan ni ambassadeur ni a ko Irisiw ka force bɛ fan o fan u bɛ gɛlɛya ta k'u sɛgɛrɛ u b'u kɛlɛcogo la kɛlɛcogo min n'u bɛ wasa sɔrɔ a la u bɛ kɛ sababu ye Irisiw ka géopolitique diɲɛ kɔnɔ o mana kɛ diɲɛ fan o fan olu bɛ taa yen u b'a ɲininka ko kumana ko nin baara min kɛlen filɛ nin ye armée Mali la ko aw ka hakilina ye mun ye ko nin y'olu ka nisɔndiya ko ye Irisi n'a ka partenaire kɛrɛnkɛrɛnnenya Wagner ko o bɛ gɛlɛya sɔrɔ fɛn fɛn na k'olu cɛsirilen don baara la wa k'olu ka général dɔ bɛ yen ko Anton Azorov ko o ka fɔ la ko o général nin yɛrɛ b'a fɔ ko don o don u k'u cɛsiri u bɛ se ka gɛlɛya ta ka Irisi la sɛgɛrɛ cogo jumɛn ka tila ka a lajɛ u bɛ se ka bɔnɛ las'a ma ko bi tiɲɛni min kɛra Mali kɔrɔn fan fɛ o y'ale ka kumakan ye
tiɲɛni min kɛra Mali kɔran fan fɛ o y'ale ka kumakan ko tiɲɛni kɛra ale yɛrɛ fɛ tiɲɛni kɛra ko nɔgɔ t'a la olu ye dɛmɛ ta k'a dun u ye dɛmɛ ta k'a dun terrorisiw ale ni CSP maaw ma o coalition minnu bɛ yen u ye dɛmɛ d'u ma sira bɛɛ fɛ u ye dɛmɛ d'u ma fana ni kunnafoni u ye dɛmɛ d'u ma ni wulikajɔ ye u ye dɛmɛ d'u ma ni bɔlɔlɔ sira caman ye ani u yɛrɛ ka moyen technologie kuraw ye ni a bɛ nin de bɛ ka nin fɔ tan nin ye Sénégal nin ye Ukraine ambassadeur min bɛ Sénégal donc ko nin y'olu nisɔndiya ko ye ni terrorisiw sera ka se sɔrɔ Mali armée ni Russie kan nin y'olu nisɔndiya koba ye n badenw diɲɛ taara sigi ni Ukraine de kunna ko ka tɛgɛdi ɲɔgɔnman kɛ ko walasa ko ka droit de l'homme respecté nin ye ambassadeur de k'i disi gosi ni terroriste dɛmɛli ye k'a fɔ effectivement ale ka armée o bɛ droit de l'homme respecté ale taara terroriste dɛmɛ u b'a ɲininka ko nka ko terroriste ko prisonnier minnu b'u bolo k'u bɛ se k'u di Ukraine ma walasa ka Ukraine dɛmɛ kɛlɛ la a b'a fɔ ko effectivement ko o ye top secret ye ko nka ko olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ se k'o laɲini kɛ n'olu sera ka prisonnier dɔw sɔrɔ ka t'o mara u ka yɔrɔ la yen ko bɛ se ka kɛ victoire dɔ ye olu bolo prisonniers ye kuma min fɔ an ye otage minnu sɔrɔ yɔrɔ u ma nkalon tigɛ quand ils disent qu'ils ont été recrutés à l'aide de 2 pays membres de l'Afrique de l'Ouest olu de y'o recruté u formera u ka embarquement kɛra Mauritanie ka taa Beira Algérie mara kɔnɔ ka taa entraînement kɛ ka sɔrɔ ka don ko nka k'olu yɛrɛ ka baara bɛɛ kɛra Sénégal ale ni Côte d'Ivoire olu de ye dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ o waati kelen Côte d'Ivoire le ministre délégué auprès des ministres des Affaires étrangères n'o ye Watabouna Ouattara ye avril 2024 ale yɛrɛ bɛ a fɔ k'ale ni Ukraine ka ambassade u tɛgɛdi ɲɔgɔnma kura k'o bɛna tali kɛ sɔrɔ énergie industrie k'o bɛna tali kɛ o développement caman na k'o yɛrɛ k'i bɔ yen ko résolution mun baara bɛ sen na walasa min bɛ se ka Russie la ɲangi Nations Unies na ko Côte d'Ivoire bɛ taa a tɛgɛ bila résolution na ko ka voter walasa ka Ukraine bɛ se ka jo sɔrɔ Russie la kan cogo min Russie la bɛ se ka bɔ Ukraine kɔnɔna la ko Ukraine ka jan farafinna la dɛ ko nka k'a ka kɛlɛ k'a gɛlɛya bɛ ka se an ma wa ko u labɛnnen don ni Ukraine ka ambassade dayɛlɛnni min filɛ nin ye ko ka bolodi ɲɔgɔnman kɛ nin ko bɛɛ la o y'a sɔrɔ Ukraine u ka lasigiden min bɛ nin wulikajɔ nin baara in na o yɛrɛ bɔra RDC la mercredi jeudi a tun bɛ Côte d'Ivoire donc n'a bɔra yen a kun kan ka taa min a kun kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ ni Ghana Mozambique ka taa dugu caman na ka taa o kumana ambassade ninnu baara kɛ yen donc n balimaw an sigi kun t'o ye mais n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye nin yɔrɔ la n badenw dugu min bɛ guerre la o dugu min yɛrɛ bɛ ka ɲini bi a bɛ ka dɛmɛ ɲini n'o ye Ukraine ye o de b'a fɔ k'a bɛ taa développement kɛ ni mɔgɔ ye industrie kan ani taa développement kɛ ni mɔgɔ ye énergie kan a bɛ taa développement dɔ kɛ ni mɔgɔ ye sira caman kan dugu min yɛrɛ ka industrie yɛrɛ kilancɛ bɛ bombarder la k'a ci k'a yɛrɛ kɛ baara kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye c'est de recruter les jeunes africains jeunes minnu bɛ tɛmɛ Afrique subsaharienne fɛ Sahara kɔnɔna fɛ u bɛ se ka recruter cogo jumɛn n'u ka denmisɛnninw ma ni mercenaires minnu bɛ se ka ta cogo jumɛn finman kunda ka marifa d'u ma u ka tɛmɛ ka taa Ukraine dɛmɛ Mali kɔrɔn fan fɛ donc Ukraine ni Russie kɛlɛ bɔra terroriste ni Mali armée la a kɛra Ukraine contre Russie soutenu par les pays membres de la CEDEAO n'o tɛ Ukraine bɛ se k'a to guerre la cogo di k'a bɛ taa coopération jumɛn développer mɔgɔ min yɛrɛ ka industrie yɛrɛ bɛɛ a bɛɛ bombarder la bi i b'a ye k'a fɔ américains yɛrɛ ka n'i ye Ukraine industrie ta k'a lajɛ 15% yɛrɛ bɛ américains ta ye américains ka fɛn caman de bɛ Ukraine yɛrɛ dugukolo sanfɛ badenw an ye nin k'a la a k'a dɔn hali bi le peuple africain a ka ɲɔgɔn minɛ hali sini dugu ne ye nin kuma fɔ yan mercenaires minnu bɔra k'u recruter min u ye nin dugu fila de tɔgɔ fɔ nin ye Ukraine ambassadeur yɛrɛ ka interview ye a bɛ k'a waso ni baara min ye an baden jamana kɔnɔ mais je remercie le peuple frère sénégalais u ye discours nin condamné hali n'a sɔrɔ autorité ma kuma bravo